nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Baɲangarakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Nin ye a tile damadɔ ye kurantigɛ banbali kelen don ka gɛlɛyaba bi malidenw kan sanko an bɛ waati min na ko sisan funteni barika ka bon. A yirala k'a fɔ ko tile kɔnɔ lɛrɛ 10 ɲɔgɔn de bɛ yen sigidaw la kurantigɛ bɛ kɛ yɔrɔ minnu na min bɛ ka kɛ degunba ye. Maliden dɔw ye u ka nisɔngoya n'u ka hakilinaw di a ko ɲɛ kan. An bɛna o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Seli fitinin bɛ sɛnsɛn na ka na o kama Bigan sugu fɛrɛkɛnɛba o tako 16nan sigira kunu alamisa Bamakɔ dugu kɔnɔ cogo min na maaw bɛ se ka sogo sɔrɔ ka bɛn seli yɛrɛ ma ni ka seli damu bɔ. An bɛna o fana lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Senegalikaw fɛ jamanatigisi kalata kɛlen kɔfɛ u ka jamanatigi kura ale ye a kali jamanadenw ye san 5. Kunnafoni min fana b'o koɲɛ kɔnɔ ka fara Amérique jamana kan dunanw ka doni ka bɔ min bɛ kɛ sira jugu kan ni a koɲɛ kelen don gɛlɛya ye nin waati in na. A yirala k'a fɔ cɛbɔ filaw minnu ni olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ novembre kalo waati n'o ye jamanatigi Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye olu bɛɛ lajɛlen ka kalata yɛrɛ ko fɔ baara bɛnnen don nin ma. Ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye min bɛna lase aw ma sɔɔni sisan Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Bi juma avril kalo tile 5 san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Nin ye a tile 5 ye Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ Bamakɔ ani a laminiw na kurantigɛ ɲɔɲalenba don. A yirala k'a fɔ sigida dɔw bɛ yen tile o tile lɛrɛ 10 ɲɔgɔn de bɛ kɛ kurantigɛ min degun bɛ ka se dugudenw ma. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan bi a ye kuma barani tɛnko maliden dɔw la an k'o kunnafoniw lamɛn. Kurantigɛ banbali Mali kɔnɔ o tɛ sujet maaw bolo bilen nka nin tile 2 in na an y'a jate minɛ baisse de tension o kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba lase maaw ma nin tile 2 in na n'o ye courant yɛrɛ fanga dɔgɔyali ye sabula waati kunkurunin min ni maaw bɛ courant sɔrɔ o bɛ bɛn ventilo clim congélateur frigo olu fanga dɔgɔyali ma kosɛbɛ min yɛrɛ kɛlen bɛ ka maaw degun kosɛbɛ ni waati in na o siratigɛ la sa an ye ɲininkali tegun maa dama dɔ la a gɛlɛya kɛlen bɛ ka maa minnu labɔ an ka maa dama dɔ lamɛn. Clim bɛ suma dɔɔni kɔfɛ a bɛ yɔrɔ bɛ kalaya clim bɛ jɔ bon là an ye baisse de tension ko dɔn o de senfɛ donc ne sigida yɛrɛ la ne ye mɔgɔ damadɔ ɲininka olu bɛɛ ko ko a problème kelen b'u ka so. Frigo fɛnɛ ni ye frigo kala i bɛ glace sɔrɔ waati min kɔrɔ i bɛ na ka na ye ji bɛ sumalen don mais glace ma bɔ a la. An kɔni clim bɛ k'a la ventilo bɛ k'a la an b'an da an bɛ wɔsi en plus an bɛ ji don frigo la ji bɛ sumaya mais a tɛ glace courant fanga ka dɔgɔ yan toro i b'i da i tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ventilo fɛnɛ fiɲɛ ka k'a la an jigi bɛ kɛ clim fɛnɛ kan clim fɛnɛ fiɲɛ bɛ k'a la an ye fifalan san wa fifalan min ye 20 ye sisan fifalan kelen bɛ 30-40 a ma nɔgɔn ji nimere fɛn dabilenni ji filɛ nin depuis kunu a b'a kɔnɔ a tɛ ka glace a bɛ ka sumaya dɔrɔn de. Ni courant nana an ka clim tɛ sɔn ventilo yɛrɛ u si tɛ sɔn bilen nɔ a fanga ka dɔgɔ a t'an bɔ yɛrɛ courant fanga ka dɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Kuma dɔ la an bɛ bɔ k'an da kɛnɛma ni denmisɛnninw ye ni dugu jɛra an bɛ don parce que funtɛni bɛ sokɔnɔna fana la a ma nɔgɔn denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ma. Courant baarakɛlaw n'an y'a maa dɔw ɲininka olu y'a jira k'a fɔ ko courant ko gɛlɛya ko de bɛ ka na ni dɔbɔli ye courant yɛrɛ fanga na ko sabula maa caman mako bɛ courant na ɲɔgɔn fɛ waati ni kunkurunin kɔnɔ o siratigɛ la u ye ladilikan damadɔ di maaw ma minnu bɛ se ka u dɛmɛ yaasa u kana degun caman sɔrɔ ni waati in na. A baisse de tension ye min ye courant a tɛ stabiliser n'a kan ka 220 di a bɛna 140 180 a cayalenba ye 190 i tɛ 220 sɔrɔ quoi bon n'i ma 220 sɔrɔ appareils bɛ olu tɛ se ka marcher cogo si c'est pas possible comme frigo b'a la climatiseur b'a la bon climatiseur ninnu fana un cheval b'a la un cheval demi b'a la 2 chevaux b'a la i bɛ ka faamu dɛ bon maintenant pour que i ka lafiya climatiseur ko la au lieu de jouer avec un cheval demi ou les 2 chevaux
bɛɛ ka jouer ni un cheval ni ye ba ye ou bien 3 quarts ni ye ba ye n'a sumara i b'a faga parce que courant a charge ka bon ni ye kɔrɔ bɔra ka fɔ cogoya min na don o don dɔ bɛ fara gouvernement kan don o don dɔ bɛ fara mɔgɔw ka courant ɲini ta kan donc alors que dɔ tɛ ka fara a amélioration kan donc c'est un problème, c'est un grand problème. Donc, il y a une baisse de tension. Il y a toujours les abonnés, il y a chaque jour un abonné. Là-bas, il y a une essentiel. Avec la Soumaya, voilà, nous le Soumara, c'est ça. N'a voilà, nous faisons pas que nous croyons, c'est tout. En cas donc, courant de Bambali, au Mali Jamana kono abi wati jambo. A kɛlen bɛ ka gɛlɛya balase maaw ma nka o bɛɛ n'a ta jamanadenw muɲunen don sabula bɛɛ jigi b'a kan ko don nataw la fɛlɛ na sɔrɔ a ko la. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Sunkalo o bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la o kama selincini labɛn baaraw bɛ senna min senfɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka laada o ma wuli bawo san o san u bɛ fɛɛrɛkɛnɛba sigi ni biganw ye min bɛ wele ko foire bovin nanzarakan na a kun de ye walasa ko maaw ka se ka sogo sɔrɔ walasa ka se ka seli yɛrɛ latɛmɛ ko ɲuman kɛ o kurubon karila kunu alamisa Bamakɔ dugu kɔnɔ. Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ale ye ɲɛmadali kɛ o kuɲɛ ma an k'o kunnafoniw lamɛn. San o san ka bɛn selinicini ɲɛkɔrɔla ma gouvernement bɛ misi feeretaw bila suguw kɔnɔ jamanadenw ye ni ka sɔnɔgɔya don u la yaasa ka se ka seli musakaw nɔgɔya maaw bolo. Ɲina a yirala ko misi 3,820 kɔ o de bɛna bila suguw kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsilen don baganmara ani mɔni koɲaw ma Yuba Ba ale y'a yira k'a fɔ ko misi 3,820 kɔ in cɛla ko 1,770 o de bɛna to Bamako 800 o bɛna taa Kayikaw fɛ yen nɔ 750 olu bɛ taa Sikaso Segu olu ta ye 300 Mɔbitikaw ta ye 200 ni baara min filɛ ka kɛ a bɛ don jamana ɲɛmaw ni baganmaralaw ka bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔ a bɛna to senna fo avril kalo o tile 10. Minisiri ka fɔla ko misiw sɔngɔ bɛ daminɛ 40,000 ka taa bila 70,000 la. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa Senegal jamana kan bawo kunɲɔgɔnjan tɛmɛlen u ka jamanatigi sigi kalata kɛra min kɛra Belgique fanga kɔnɔna la n'u bɛ wele ko démocratie o nɔgɔni fɛ u ka jamana fanga kura sigira sen kan min ɲɛmɔgɔya jamanatigi danganya dira Ousmane Sonko ma. Senegal yɛrɛ politigiko lahalaya bɛ cogo di ni waati in na walasa an ka se ka ɲininkali ninnu jaabi sɔrɔ an ye an bolo maana bɔ Musa Kulubali nɔfɛ ale ye sanfɛkalanfa ye ka bɔ Ziguinchor Senegal jamana kɔnɔna marabolo dɔ kɔnɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Musa Kulubali i n'u la. ani wula kɔrɔsina t'aw somɔgɔw bɛ di? Ayiwa bisimila an y'a ye aw ka jamanatigi sigi kalata a kɛra basigi kɔnɔ Senegal awa min ɲɛmɔgɔya dira Basiru Jɔman Fayi ma ka jamanatigi danganya di Ousmane Sonko ma politigiko yɛrɛ nasiraw fɛ ni waati in na kunnafoniw bɛ cogo di Senegal? Iyo a baara kɛ kunnafoni bɛ cogo di Senegal an bɛ yɔrɔ min sisan i y'a fɔ ɲa min président y'a fɔ na ɲɛmɔgɔya dila Basiru Jɔman ma Ousmane Sonko kɛra premier ministre nka halisa mɔgɔw sigilen bɛ kɛ cogo kɔrɔli kɛ parce que gouvernement mɔgɔ min ɲana kɛ baara kɛ gouvernement nin kɔnɔ quoi ministre ninnu yari Ousmane Sonko to y'a kuma fɔ depuis don min na u y'ale yɛrɛ ko kɛ premier ministre ale ko en principe liste ni ɲana ka bɔ o dugusɛjɛ 15 heures mais halisa liste bɛ se ka bɔ k'a d'a kan k'a fɔ mɔgɔw ye mun fɔ laban in na ko enquête de moralité maa dɔ fɔ u b'a fɔ mun ma tubabukan na ko enquête de moralité o k'o baara de lajɛ n'u bɛ mɔgɔ sigi masaw bɛ ciw dɔw i bila ciw dɔw la il faut o b'a lajɛ n'a fɔra ko e mun filɛ nin ye koti la wala i bɛ ko sɔrɔ k'a kɛ to jamana taabolo siraw la wari ko fan fɛ wala ko dɔ wɛrɛw fan fɛ o de y'a to a bɛ yɔrɔ min na sisan o liste gouvernement liste in bɛ se ka sigi fɔlɔ o kɔni baara bɛ sen na halisa o kɔni bɛ sen na mais a bɛ ban fɔlɔ quoi bɛɛ sigilen bɛ kotogo dɛmɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na tɔ mais an fana ka hakili sigi a fɔ ko ya dɔ élection ni ban don le 24 mars ni ane Basiru Jɔman Fayi la sigili dɔrɔn a presque une semaine don donc baara tɛ se ka taa ten teliya la quoi. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ Senegal jamanatigi sigi kɛra bɛɛ fanga kɔnɔ min famana ka kɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kan a bɛ se ka kɛ mun misaliya ye jamanatɔw kan minnu ni olu ka politigiko ɲɛnabɔlen tɛ nin waati in na i n'a fɔ Mali, Niger ani Burkina Faso.
waaw politique ko mi peut-être que Sénégal de demana to différents boutier doni quoi bu ñëwee Sénégal ta no ko ya doni o de on va voter pour une rupture constitutionnelle à l'heure de depuis 1966 maintenant la président kura be sigi wakati na sigi la no va sur do imba abe do sur noro manam kelme de ko na kula mu ma to fo a ko wona fo nyonko bu dee Sénégal sam ho de ko sabe mu ñaato vraiment ne élection ke la wakati na carte appliquer la wakati problème to la facilement ko be sekata sisan ka fo ko Afrique to wala klibi ñafa Afrique o be seka ke ta de fata daga ko ma karaka laje fo o be seka sira ta keleni ñaadi mo to ko to bo mu fa effort des expériences o be seka Sénégal ta laje ñamono be seka mi so ka ta la fo ka do ko no ke la o rebe ko fa fa da be seka ta jefe jamana mo yina fo Mali wala ko Burkina wala to yaro jamana no biye kele ni mana laje minu be Mali la ne minu be Sénégal ni mana laje atala chama mo se fa kele ni ndu ana jamana to do donc a ko mangelente l'essentiel mo ko do ñu xona do après effort d'expérience que c'est que no kala photo be no yada ne fa fa abase ko fa fa ayiwa mɔgɔ caman y'a yira kuma labanna ko Senegal jamanadenw ye misaliya ɲumanba de yira farafina gunkana la ni diɲɛ fan bɛɛ baw kalata kɛra basigi kɔnɔna la joli ma bɔ mɔgɔ ni ma bɔ a kuɲɛ la jamana wɛrɛw bɛ se ka u ɲɛmada cogo di i n'a fɔ jamana wɛrɛ jamanadenw olu bɛ se k'u ɲɛmada Senegal fɛ cogo di e ka hakilina la o bɛ se k'u ɲɛmada Senegal ka hakilina ɲaamina o de k'a dɔn ko masaya n'a gɛlɛyara ɲaago ɲa masa fɛnɛ n'a tulo gɛlɛyara ɲaago ɲa n'a la ko kɛtaw kɛla ko kuntan ye ɲaago ɲa mun kɛ fisa pour i ka se k'a lawuli k'a bɔ i k'a la masaya bɔ ye i ka fɛɛrɛ kɛ ka taa n'a ye carte fan fɛ o de ka fisa n'i taara n'a ye carte fan fɛ o de hɛrɛ ka ca ka tɛmɛ o de ye démocratie mɔgɔfan ye o de bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ o de bɛ kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw ma hɛrɛ o de bɛ kɛ jamanadenw ma hɛrɛ ye donc ni mun n'a lajɛ yan ta tun gɛlɛyala kosɛbɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ fantan ni dɔɔnin bɛ yan nɔ ko depuis 2021 fo sisan Macky Sall masaya n'a gɛlɛyala jamana kɔnɔdenw ma kɛlɛ kɛla la min bɔra a la ko gɛlɛyala mais halisa mɔgɔw y'a miiri k'a fɔ dɔrɔn ko fosi kana na kɛ mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ coup d'état kɛ wala i bɛ fosi kɛ mais an ka taa kata ɲafan fɛ donc n'a fɔra ko an ka taa kata ɲafan fɛ an taala o kata ɲafan fɛ an taala ala ye population dɛmɛ fo sele ka Macky Sall bɔ fangaya la donc o sira kelen mun filɛ nin ye n'ala y'a kɛ n'a jamana tɔw fɛnɛ minnu bɛ Afrique libi wala Afrique tɔw kan n'u fɛnɛ tun mana se ka tɛmɛ o sira kelen fɛ ne hakili la a tun bɛ ko caman nɔgɔya k'a to masakɛ bɔ yen kasala o kɛ nɔgɔn o kɛ fisa ka tɛmɛ jamana image la o kɛ fisa ka tɛmɛ i k'a kɛ ne fanga ye sini ma sini a bɛ se ka na ne degun dɔ ye a bɛ se ka taa ne jamana ye kɔ kan fɛnɛ o fɛnɛ de ye problème ye quoi ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ surtout jeunesse n'u bɛna to k'o masa o masa labɔ ye o kɛ fɛɛrɛ kɛ o kɛ tɛmɛ n'a ye carte fɛ n'u mana k'a ko tɔ bɛ nɔgɔya quoi an ka foli b'i ye nin tun ye Musa Kulibali ka laseliw ye kalanfa don ka bɔ Ziguinchor Senegal jamana marabolo dɔ la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna États-Unis jamana kan yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ campagne baara minnu bɛ sen na n'o ye jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔ ye n'a kan ka kɛ novembre kalo natɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ o hakilinaw ye dunanw ka hakɛw kuma gannen don o fan fɛ cɛbɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye jamanatigi Joe Biden ye ani ka se Donald Trump ma Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ale b'o lase Wisconsin ka kalata fɔlɔ la nin dɔgɔkun nin na jamana kɔnɔtala minnu ka dɔnni yamaralen tɛ o siratigɛ la o kɛra barokun ye wotekɛla caman bolo hali kɛn yɛrɛ ye baaradatigi Scott Linderman. Immigration tungataga sɔngɔw gɛlɛyali hadamadenw hakɛw lafasali ne bolo olu de ye koba sababu ye n'u ye barokun bɔ. Linderman ye wote kɛ ka tɛmɛ républicain Donald Trump ye wa a ko ale bɛna o kɛ tugun. Donald Trump y'a jira jamanadenw ka ɲɔgɔnya dɔ la Wisconsin ko ale bɛ ka Amerique jamana tariku la jamana gɛnni min ka bon kosɛbɛ labɛn walasa ka jamana nin bɔ mɔgɔ minnu na a bɛ minnu jate mɔgɔ faratilenw ye. They're sending prisoners, murderers. U bɛ kasoladenw, mɔgɔ fagalanw, drogue feerelanw, lagalagatɔw, jatigɛwalikɛlanw, mɔgɔ jugu fɛn o fɛn bɛ diɲɛ jamana tɔw kɔnɔna la ka bɔ Congo, Yemen, Somali, Syrie, diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Olu bɛ na k'an ka jamana yɛlɛma. U bɛ na k'an ka jamana kɔni bagabaga, k'an ka jamana tiɲɛ. Country reckon they're destroying our country. Harvard Caps Harris ka ɲinini dɔ kɛra kɔsan bɔlɔlɔsira fɛ harvardharrispoll.com y'a jira ko jamana kɔnɔtalaw ye Ameriki wotekɛlaw hamina ko ba ye. Baw jaabiw la mɔgɔ tila saba ni kɔ y'a bila sɔrɔ ko kojuguba kɛ ani kɛnɛyako sanfɛ.
jamanakuntigi Joe Biden ta fan fɛ a ko kɔkanmɔgɔw be dɛmɛ don Ameriki sɔrɔko la wa ko u tɛ bagan faratilenw ye a kɛlɛɲɔgɔn be kuma minnu kan. On my first day in office as president, ne ka jamanakuntigiya dɔn fɔlɔ la ne ye feere bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye feere bɛ sɔrɔ tungaladenw na i n'a fɔ kan ka dancɛ lakana ka nɔgɔya kɛ sifuw ni u somɔgɔw ye ka nɔgɔya kɛ sɛnɛkɛlaw ye ani minnu y'an dɛmɛ banakisɛ kɛlɛli la ni jamanadenw don sabula ne tɛ komi Donald Trump ne b'a dɔn an bɛɛ ye Ameriki jamanadenw de ye. I know who we are as Americans. Trump dɛmɛbagaw hakili bɛ a ka layidu la san 2016 ko kogo dɔ jɔra Mexique dankan na a ko ale bɛna baara nin ban ni a sugandira kokura. With your vote, I will seal the border. I will stop the... N'a y'aw ka danaya dan ne kan n bɛ dan sigi ni dancɛ ko in na minnu bɛ ka na firi an da la ka dan sigi wale juguw la ka dan sigi jolibɔ ani fagali banbaliw la. Crush the human traffickers. Dɔgɔkun tɛmɛnen Amerika kiiritigɛso dɔ ye Texas bali ka sariya dɔ waleya min bɛna kɛ sababu ye ka don jamana kɔnɔ ni yamaruya tɛ ka Texas kiiritigɛlaw bila ka yamaruya di ko mɔgɔ minnu minɛna olu ka bɔ jamana kɔnɔ. Biden y'a fɔ Ameriki dugutigiw ye ko jamana fila ka laɲini dɔ bɛ wasabulon la n'o ye kɔngɛrɛ kɔnɔ walasa ka dancɛ lakanani yiriwa ni jamanadenw ka kɔkanmɔgɔw kiiritigɛlaw ni cidenw caman ye walasa ka kalifa ani lakana ɲininiw ɲɛnabɔ ka fara fɛɛrɛkɔrɔw kan dɔrɔgu ɲinini na. This bill would save lives. nin sariya in bɛna mɔgɔ caman lakisi a bɛna lakana sabati jamana dancɛ la a bɛna nafolo fana di an ka dugu caman ma n'u mako b'a la kosɛbɛ o sariya in bɛna sira di ne fana ma ne min ye jamanakuntigi ye ka feere sigi sen kan teliyala ka dancɛ datugu tuma min ni tungaladenw nali mana caya ka dama tɛmɛ walasa ka lakana sabati dancɛ la. This is overwhelming to regain control of the border. Wasabulon républicain ye dancɛ sariya su nin kɛlɛ min sinsinnen bɛ a yɔrɔ dɔ kan Trump ka sɔsɔli kɔ. Nin ye Scott Stearns ka cisama min bɛ lakali Mohamed Touré fɛ. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a fɔ aw ye ko nin y'an donnen VOA Banbara ka Malikura jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Banbara. Kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ. An bɛna Ameriki jamana kan yan jamanatigi Joe Biden ye kunnafoni bin k'a lase Israel jamanatigi dankan Benjamin Netanyahu ma k'a fɔ ko walasa Ameriki jamana ka dɛmɛ ka to sen na Israel jamana ma ni Gaza ka kɛlɛ la ko fo u ka wulikajɔ hakilina fɛɛrɛw sigi sen ka joona joona ka dugudenw lakana ani ka fara baɲumankɛ tɔn baarakɛlaw kan minnu bɛ bande Gaza kɔnɔ. Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ale b'o kunnafoniw di ka bɔ Washington. Joe Biden ani Benjamin Netanyahu de ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛ alamisa don na nɛgɛjuru siraw fɛ tile damadɔ dɔrɔn bani sirala sɔrɔdasiw ka gosiliba kɔfɛ min sen fɛ baɲumankɛtɔn baarakɛla 7 fagara Gaza n'a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don bani siralakaw ani duniya marabagaw ni ɲɔgɔn cɛla la. L'Amérique masayaso Maison Blanche k'a fɔ la Joe Biden ye maramafɛnw sɛmɛli teliman dayira Netanyahu la u ka kuma ɲɔgɔnya sen fɛ. Netanyahu baarakɛɲɔgɔnw minnu janbɛ lakanakow ani nin gɛrɛko ninnu na olu fana tun ye a lase k'u tun ye u kan di waati caman na ko ka tabolow bila sen kan min bɛ se k'a to dɛmɛ siraw bɛ se ka dayɛlɛ ka caya cogoya min na ka taa Gaza. Fanga ɲɛmaa fila ninnu ka kuma ɲɔgɔnya in bɛ kɛ waati min na World Central Kitchen ale ye laɲini kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ bani siralakaw ka nin gosili ninnu kan min sen fɛ u ka mɔgɔw fagara. L'Amérique masayaso Maison Blanche ka laseliw la u ma perepere latigɛli kɛ tabolo ninnu bɛna yɛlɛma min don l'Amérique ka politikiw kɛcogo la kan nka hakilijagabɔkɛlaw ye a jira k'a fɔ k'a bɛna sɔn ka yɛlɛmaliba don bani siralaka kɛlɛkɛminɛnw san cogow la ani l'Amérique ka diplomasi kɔkɔrɔmadonniw la ka taa duniya gun kan.
an balimaw aw ni yantuma furancɛ fanga sarati banni o bɛ lahala jumɛn kan dɔgɔkun tɛmɛnen politigitɔnw ni dugudentɔnw u caman yira k'a fɔ ko sariya o kɔni lakɔnɛra kabini marsikalo o tile 26nan na don min tun labɛnna a daminɛ na ka ɲɛsi furancɛ fanga don laban ma nga bɛnkan sɛbɛn nin dɛmɛbagaw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan nin bɛnna furancɛ fanga bɛna ban ni jamanakuntigi kalataw ka kɛɲɛ ni sariya sen 22nan CNT ka sɛbɛn kɔnɔ aw hakilina ye mun ye a ko la aw ko di ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiridon avril kalo o tile 6nan baro la ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan na ayiwa n balimaw aw de ko de dɛ n kana fɔ aw kɔ juma musow tɔgɔla kɛnɛ o bɛ sigi VOA Banbara ka malikura jɛmukan kɔnɔna la o kama bi Kayatu Tarawele madame Fatimata Tambadou de bisimila sɔrɔ busoni kɛla don a bɛ kulula kulu min n'o bɛ wele ko Soroptimis Bamako Lumière u ka baara bɛnnen don musow ka kulu farali la ɲɔgɔn kan walasa ka se ka musow dɛmɛ yiriwali baaraw la ani musomaninw olu ka kalankow la hakilina minnu bɛ u bolo u ka baaraw kɔnɔ u da sera o ma baro kɔnɔ an ka jɛ ko lamɛn malikura musow ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na an ye an balimamuso de bisimila a tɔgɔ ko madame Fatimata Tambadou a bɛ club Soroptisme la Bamako u ka muso tɔnkuluba dɔ don awa mali musow b'a tɔn kɔnɔ u bɛ baara kɛ musow ka ɲɛta kan an y'i sɔrɔ kɛnɛ kan yan Soroptimisme ye mun ye aw ka baara ye mun ye aw bɛ mun de kɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye aw ka baara kan kuma b'i bolo I ni ce Kayatu ɲininkali diyara an ye an b'an baw n'an balimamusow n'an denw k'u bɛɛ fo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan lajɛrɛba dɔ de bɛ kɛ yan san o san Nations Unies na ko musow ka kalo n'o ye marisi kalo ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɛnɛ kan an nana yan nɔ Soroptimis Club Lumière de Bamako de sababu la u ka yamaruya kɔnɔ o de y'an bila ka na yan nɔ donc Soroptimis ye mun ye Soroptimis ye tɔn de ye tɔn min ɲɛsilen bɛ musow ka hakɛ ɲinini na o ni ka hakɛ d'u ma k'u dɛmɛ u ka se ka lakana u ka se ka sɔrɔ kɛ u ka se ka kalan u ka se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ u bɛ se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ cogo min na u ka kɛ k'o sɔrɔ Soroptimis ka baara y'o de ye o sira kan u bɛ mun de kɛ an bɛ projet de ɲini ka tila ka projet in ka wari ɲini k'o projetw sigi muso ka se ka yiriwa o projetw kɔnɔ o de ye Soroptimis ka baara ye an sigilen bɛ Bamako an sigilen bɛ Afrique yɔrɔ caman o ni tubabu jamanaw kan i kumana sisan musow ka ɲɛta baara kan o hukumu kɔnɔna na aw bɛ mun ni mun de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu ka baara la an kɔni bɛ min kɛ anw ka tɔn in kɔnɔ an bɛ taa dugu fitininw de la an tɛ taa duguba la an bɛ taa dugu fitininw de la dugu fitininw na an bɛ musow ka jɛkuluw ɲini k'u ɲininka n'u ka haminankow ye min ye dɔw b'a fɔ k'u ka haminankow ye ka ji sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'u ka haminankow ye min ye k'u ka dɔgɔtɔrɔso ko minɛnw b'a jɛ dɔw b'a fɔ k'u denw bɛ taa kalan na yɔrɔ min na kalansow tɛ yen o baara sugu an b'o de kɛ n'u y'o fɔ an ye an bɛ projet sɛbɛn ka mɔgɔ ɲini min bɛ se ka projet financer k'o sigi an y'o caman kɛ Mali la an kɔni o ni ka denmisɛnninw minnu bɛ bɔ ekɔli la ni balimaw tɛ se ka min ka ekɔli ko tɔ ɲɛnabɔ an bɛ wari ɲini k'olu ka ekɔli sara f'u ka se bac niveau ma dɔw nana bɔ o la ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɔw kɛra ekɔli karamɔgɔ ye ayiwa musow ka ɲɛta an'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na Mali jamana kan n'i y'a kɔlɔsi k'a la i b'a ye k'a fɔ caman kɛra
faamaw ye caman kɛ mais halisa musow ma se ka san sɔrɔ kosɛbɛ e hakilina ye mun ye o taabolow kan o ye tiɲɛ i ka kuma ye tiɲɛ caman kɛra caman bɛ kɔ tuguni ne kɔni ɲɛna musow ka ɲɛtaa bɛ se ka sɔrɔ min na an k'an k'an jija ka musow hakili yɛlɛ u yɛrɛ ka hakɛ u ka se k'o dɔn o ye fɔlɔ ye ka hakili dayɛlɛn di musow ma u ka hakɛw kan ka tila ka a ɲɛfu ɲɛna jamana k'a fɔ ko jamana fɛnɛ ka sariya bɛ boli kan o de ye fasodanya ɲumanya ye o de bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ u ka hakɛ ɲinini na n'o ma kɛ u bɛ dibi la cogo di ta i kan ka min sɔrɔ n'i t'o dɔn e bɛ se ka taa mun ɲini mɔgɔ wɛrɛ ma n'i sigi kɔfɛ k'a fɔ ko i kan ka nin de sɔrɔ i kan ka nin sɔrɔ e yɛrɛ ma da o sɔrɔli la aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn Sedantolanta kunda farafina Stade Malien de Bamako ɲɛmayaso a sedantolantanaw a degeli karamɔgɔ fo ka taa se a senkɔrɔ madondobaw ma u bɛɛ ka laɲini ye kelen de ye ka ɲɛsin Ghana Dreams FC ni Stade Malien de Bamako ka ɲɔgɔndan kan min bɛ don Coupe de la Confédération quart de finale ko segini hukumu kɔnɔ o ɲina saison 2023-2024 ta a ɲɔgɔndan bɛ tan sinikɛnɛ kari avril kalo tile 7 san 2024 na Ghana jamana kan Yusuf Koulibaly Stade Malien de Bamako sedantolantana cɛmancɛma don ale y'a yira ko se bɛ sɔrɔ Dreams FC ɲɛkɔrɔ walasa a ka tɔn Stade Malien de Bamako ka nin yɔrɔ ta Coupe CAF demi-finale kɛnɛ kan hakilina jiginna Stade Malien de Bamako bina Dreams FC ɲɛkɔrɔ tagali la Bamakɔ celu kelen u kɛra Stade Malien de Bamako ta ye celu fila Dreams FC y'o sɔrɔ pourquoi pas an tɛ se ka tulu fana ciw fɛ yen nɔ donc an kɔni an bɛɛ bɛnnen don kan kelen de kan iran kɛla victoire quand même n'ala sɔnna an bɛ taa victoire ta yen nɔ inchallah an tɛ sɛgɛn ka supporteriw fo wa ɲɛnaw b'an kɔ a ma ɲɛ b'an kɔ y'an bolo fila b'an kɔ ye halisa u ka to an kɔ toujours quoi u kana ban ye wa dan na n'ala sɔnna fana dimanche fana an bɛ qualification d'u ma ka kunkɔrɔta d'u ma n'ala sɔnna o kumakan kelen don Stade ɲamadankan Usmane Bakayoko bolo kana sigaw la fiyewu foyi ma tiɲɛ an bɛ bɛɛ surprend foyi ma taa match in na match ale lajɛ garijɛgɛ de y'an jɛ sinon an ye ballon ta o ma tan premier mi-temps bɛ kɛ 3-0 mɔgɔ tɛ se ka kule o mais bɛɛ b'i ta de fɔ y'a entraîneur changer y'a dɔn ta y'a bɔ tan positiver un peu les choses a bɛ ɲɛ inchallah ne bɛ ko kelen kɔni dɔn n dalen d'o la ni ala ka jɛ ye qualification ne bɛ na n'a ye Stade ɲɛmayaso ye layidu ta sedantolantanaw ye Usmane Bakayoko ça c'est de tout le temps joueur yɛrɛ b'a dɔn ni motivation tɛ an tɛ se yan motivation bɛ dɔ de bɛ fara a kan et n'ala sɔnna a ma n'a ye min mɛn a b'o lakali o de fɔra motivation na non an tɛ se k'o fɔ yan sisan parce que hali joueur t'o dɔn hali an yɛrɛ dirigeant ma ɲɔgɔn ye o kunna fɔlɔ en tout cas ce qui est sûr et certain an bɛ dɔ fara motivation kan Stade supporteriw fan fɛ Usmane Bakayoko an tɛ segin o la an tɛ ɲinɛ o la supporteriw kana u ka joueur jukɔrɔma tintin olu de ta équipe ye mais e yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali balontan bɛ cogo min na bi esa dɔrɔn tɛ supporter bɛ découragé len don an ni aw an bɛɛ kan ka baara kɛ o cadre kɔnɔna pour supporteriw bɛ na parce que joueur minnu ɲɛsin n'u ɲɛ tɛ mɔgɔ olu kɔfɛ u bɛ découragé dɔɔni n'i y'a jateminɛ don o don de dɔ bɛ ka bɔ a la malgré an bɛ appel lancer mais nin bɛɛ ye Mali yɛrɛ n'a balontan tagabolo ye dans ces dernières années an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fédération o équipe an ka baara kɛ pour supporteriw bɛ se ka kɛ balontan fɛ tuguni cogo min na Stade sedantolantanaw bɛna bɔ yan sini sibiri avril kalo tile 6 san 2024 ka Ghana sira ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna sekaw ka cɛjan Cheick Thioro bolo an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Akila bolo jamukan lasera Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris, eux ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track.
Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duonye. Mori basimo, Mangala ala basagula. Nikoko kera, Kale nodo la mereje. Silameluko.